الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلامو أما الله سبحانه وتعالى تنو كبركة عليه كأنني على في أكاك هنا كشي أكو شاي على محمد صلى الله عليه وسلم أن كربين أسود من السنة وأنا جنوني يا ربي على ما بين صوابا أمتلك بلد الانفو كجمانا ديم بلد الانفو كدوك بلد لي كدووني بلد الانفو كأنني على في أنغا جمانا masami yesitigi akan lafiya ani here ani basigi akodo anga jamanaina alslamau aw fulen ko nya kanu bingabo kabo kanyeshi jamana deuma mbo kuni dmeye ka kunafoni di kama ubo kumpana katlaka wili madafana keka nyeshi jamana dumu mbani ni Allah subhanahu wa ta'ala fe mina minfu alaka ben sawabama ya rabbi kuma min be bonda alaka ke kuma ye min be dlalike alaka na ke kuma ye min be chenike jamana dumu ngunu kan chayarat le flyna nere klo ya chamamme tibariado nana afora kuna funi sira ufe afo kulu do sigira kulu min ko jamana be la halaya min nabi anga fereke akabo min tachugo ina koroy mi fereka nyini fagali no eduli bonye ani nyeji ani hanama dum torole kabo usigi yorowla fereka nyini anyere damadu se ka kuma ɲɔgɔn fɛ cogo min ni fu bɛ siri nin ko ninnu na jamana a ka don lafiya la a ka don basigi la a ka don hakilisigi la nin kuma in jamanaden dɔw sera ne fɛ ni nin kuma kan ye tiɲɛ don ne ye n kan di n ko ni nin kuma in ye ayiwa min fɔra n'o don n b'o la fɛn o fɛn n'o bɛ se ka kɛ sababu ye ka jamanadenw u ka kuma ɲɔgɔn fɛ bi o ka se ka ɲɔgɔn faamu bi bɛn ka don jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ bi a kɛ kun tɛ dɔwɛrɛ ye tɔɔrɔ min bɛ jamana kan o bɛ se ka wuli cogo min wallahi n'o bɛ ko min na ne b'o la bi ne b'a la sini n ye n kan di o la o ye tiɲɛ ye mɔgɔw k'a faamu min fɔra tiɲɛ don maa minnu kun bɛ ka dute diko ma kuma fɔlɔ munna a yɛrɛ tɛ bɔ ka kuma min b'ale fɛ a ka bɔ k'a fɔ kɛ non ko in te kore ko jamana ko de do ne to koroba de ni fami fora ni wajibe do ngasigi ka jate mine ka lade min fora ni la nyini yodi o ye ko nyuma ye munun na namma jamana deundu o mana ni bere o mana ni jele o mana ni marfa ye unna na ni ngani anyumandi jamana be la halaya mina antuna sika tutan bembaliya ina kudai anga laje siga ka fo ni ben o se ka do jamana de mu ñogon ci cogo mi eni ma mi yo fo yo kuma ñman fo na hakila ne ka kanka do o kulula ne ka kanko kuma fo ne ka kanka mawele ka ta o ma ne barsa ne be bo malila domi maliyan bele jeli mbora kalama wallahi mbora malila ma bo malila ko nye ma fa ay o de mbo malila mabo malila ko ni jamana ka nafulo de kuna tiɲɛ mbora kana nkundu go yoro dola mabo malila ko jamana fama utara ni mɔgɔ dɔw de sɔrɔ ko an bɛ ka bɛnbɛnbɛn siri mali kama o kuma bɔ kɛra an galama ko ne bolila kana an sɔrɔ ni yɛrɛ sɔrɔ yan ayi a ma kɛ ten o ne bɔra yan bɔ cogo min na maa minnu bɛ jamana in kunna olu b'a dɔn ka tɛmɛ maa bɛɛ lajɛlen kan nka n sera yan ni yankaw ye ɲɔgɔn ye
aya o labana ka ke ko mi ye jamana bele jelen kera shere wala o yo ke dalilu ye ko ke sababu ye jamana yere ka kele tigala jenyoya ni siginyoya ni benyoya min kumbe an jamana o jamana nje ka bele jelen tige ka bele jelen ban ka ko yele maka ke kele parce que ne yera ya o dum ba donne na ya ku min na o ba don na ya tugomi wallahi o ba don o min kelin fleni nu ya ke kele ka kele tige o jamana na ka ko inta ka ke ko ye ko mi manga nga o dalilu jonjon ye dmi salo wati do kera kungan wuli la ka ko ne bina segi jamana kono kuma a fora de no te mo ma kuma mene daw o shi ma fo ko fana ne ya le ci pour que ko kuma info nga kuma info rati nga min kera kuma info len ko bele de ya yo ma min tarasigi plateau ka fo ko diko binana utaro kumbe misiri sirala ka boro do kuna ka tununa ya e kalu nani ke abe dibila afora kombe na domi ma bakele ni keme woro police ni gendarme ni garde ni mawrew ulu bele de lenche kata aéroport la kata aéroport fa uye ma munu kumbe sirala munu mami u ma bon wallahi mau ubem wotala nebe ma mi yelendo abitamni amita diko kumbe uyumne o mo be kasula halibi ubolu ma foyu rek ma usorola odon ma munu yen limana uye ndomba udo bonya benen uche ado bora kan wele ka video yereke kan wele diko amanyi ni fe ni wati na kanana mangangulila aforaki benna akuma chayara on ta fe bisi basaka do jamana la o koso okuma amanyi ni fe ni na libi kono okuma ismaya munu ya fo nonte o ya fo video de la bela de limba kalama kuma min fora ne ame nyanski ma fem fo tuguni ma kuma tuguni ma foy were fo tuguni mo shima ne manga me tise ka fo ko ne o fo nga doni budget o tigla mo hali kan wele telephone ka fo ko kari anya me ko fere gambe la ifari bedi amateme ni mache nsigile mbe ni nsigila okuma mami mabo ma fenwore ke mfaso de do nga jamana de do munu be jamana nkuna bi ulu bangina kan soro o jamana nkono ni almami e ka soro do ma bangi folo o e tiende yu o ni nye fenge ni jamana dendi ni ngomena aya to nga tai nga jamana na ya soro ni fenge ni nyangeni min ka kan jamana ko danga ni jamana dendi yu na tisika banguma nga ka fo konte do jamana kono mami mabo ni ma wero nana kana ne sigile nsoro ka fo ko sisa amba fe anga wuli ka jo ni min flen ye an yogona chaman de be jamana koka ma munu bi tisika do jamana kono ma chaman de be jamana kono munu wuli la ka bo ka dugu nu ka sigi yoro nu ka sene yoro nu ka ayo mishigen yoro nu ka famaro wula ni ko tisika tota anga laje fo ka ben abisaka ke jamana kono tugomi ayere dama de do joli bon ani kashin ani toron ani nyani anga fereke fuka serola wallahi munun na weni kuma info ngoni mbenina parce que neta do mena do ko re mena nininte nene ma do ala mbedo dimena nene ma farani kulunga nga wuli okuma mbedo dimena la okuma mbenina nga odda mate mbento yam kan kambo jamana dembele dili jamana yere wulo na halala bele dili demsen ni ma koroba chani muso ka beweli mo ka wuli anga wuli ka jamana chi o kote anga wuli ka tabi ma do ka o kote anga wuli de ka nyini fo ka ben o biseka ka anga jamana na jamana tiseka to kelen ni bembaliala kudai o tiseka ke jamana ka projet non haklima ube jamana ngono ko dona ube jamana ngono ma fam ngale ube jamana ngono afwa on biseka to ta kele dama fo yorete ni kelete
ma o boro ka dugu la u boro sigi yɔrɔw la an ka jamana ani jamana minnu tɛngulen bɛ ɲɔgɔn na yɔrɔ caman bɛ yen maa b'a yirikaw de bɛ yen san joli joli olu bɛɛ u ye réfugiés ye u dɛsɛra ka don jamana kɔnɔ a bɛ Mauritanie n'i taara Nbɛra a ka ca ni maa 100 ye minnu bɛ yen u ka kan min bɛ yen n'i taara ayiwa Niger dɔw bɛ yen n'i taara Burkina dɔw bɛ yen n bɛ jamana min kɔnɔ n'o ye Algérie dɔw b'a la olu ye jamanadenw ye minnu bɔra jamana yɛrɛ kɔ kan jamana yɛrɛ kɔnɔ maa minnu bɔra sigiyɔrɔ la maa t'a hakɛ dɔn jamana bɛ se ka to ten ko an tɛ kuma ɲɔgɔn fɛ an ka fɛɛrɛ ɲini nin na wa i bɛ se ka maa gɛn k'a bɔ a ka dugu la a yɛrɛ bɛnbakɛw ye dugu min sigi a tulomasamaw ye dugu min sigi u t'a ye yɔrɔ min ye ka kɔrɔ n'i y'o gɛn ka bɔ yen ko i n'a tɛ kuma a tɛ sigi o yɔrɔ la o kɛlɛ bɛ ban wa a tɛ ban hadamaden tɛ don kɛlɛ la ko i ŋaniya ye a tɛ ban f'i k'a tigilamɔgɔw de ban o tɛ hakilimaw ka baara ye o kuma maa minnu sera ne ma u ye kuma min fɔ n ye n ye kuma in faamu an ka fara ɲɔgɔn kan an bɛɛ lajɛlen an ka kɛ hakili kelen ye an ka kɛ ŋaniya kelen ye jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan fɛɛrɛ ka ɲini anw bɛ tɔɔrɔ min na ala k'an dɛmɛ o ko in a ka dan sira la an bɛ diɲɛ min kɔnɔ maa ka kan ka kɛ hakilima ye minnu bɛ avion dilan u bɛ drone dilan olu bɛ maramafɛnw dilan jamanaw dulolen b'o la fanga b'u bolo o tigilamɔgɔw bɛ kɛlɛ minnu na don dɔw la u bɛ sigi k'a ɲini o kɛlɛw bɛ ban cogo di mɔgɔ tɛ se ka kɛ jamana kɔnɔ projet wɛrɛ si tɛ yen an ka kɛlɛkɛ dama o tɛ se ka kɛ ko ye ko min bɛ laban dɛ n'a fɔra ko an ka fɛɛrɛ ɲini o la walahi o tigilamɔgɔw ye hakili min fɔ ne b'o hakili in na dɛ o kuma coalition in kɛ kun tɛ dɔwɛrɛ ye o y'o de ye an ka fara ɲɔgɔn kan maaw de ye hakili sɔrɔ ka n'a fɔ ne ye n ko nin de y'a laɲini ye walahi n bɛ nin na bi n b'a la sini wa n bɛ jamanaden bɛɛ lajɛlen wele ka taa nin ma jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan fɛɛrɛ ka kɛ minnu bɛ jamana kɔnɔ u tɛ mɔgɔ wɛrɛw ye o an denw de don u bangena k'an sɔrɔ jamana in kɔnɔ yan u k'a faamu jamana in ye jamanaba ye jamana kɔrɔ ye jamana min don a bɛ dilanli de kɛ a tɛ tiɲɛni kɛ an k'a faamu k'a fɔ anw bɛɛ lajɛlen ye kelen ye sigiɲɔgɔnya la diinɛ la danbe la jamana bɛɛ ye kelen ye i tɛ siya si taa anw ka jamana kɔnɔ i bɛ min fara ne tɛ taa dɔ in sɔrɔ a kɔnɔ o kuma nin jamana in tɛ siya ko tɛ yan diinɛ ko tɛ kɔɔrɛ ko tɛ o de la maa minnu nana maaw b'a la ne n'o tɛ diinɛ kelen na siya ko kelen tɛ mɛ hakilina min don hakilina ɲuman don an ka fɛɛrɛ kɛ jamana ka bɔ nin dakun in na kɛlɛ banbali in jamana ka bɔ o la bɛnbaliya badabada in an ka bɔ a la jeli bɔn an ka bɔ o la maa o maa bɛ jamana in kɔnɔ a bɛɛ ye jamanaden ye maa o maa ye marifa ta jamana in kɔnɔ bi a bɛɛ ye jamanaden de ye an yɛrɛ dama de don n'an yɛrɛ dama ye ɲɔgɔn faa maa si ma foyi sɔrɔ o kuma an k'a lajɔ n'o kɛra waati dɔ la a sera sa an ka hakili sɔrɔ ka jɔ minnu bɛ jamana kɔnɔ an k'a f'u ye a ye jɔ an k'a ɲɛɲini cogo wɛrɛ la o fana ka f'u ye o tɛ ko ye ko min n'a tɛ se ka fɔ adamadenya la o tɛ kuma minnu fɔra n ma n y'a mɛn o kotobaw yɛlɛla fɛn wɛrɛw kɛra kuma sugu bɛɛ lajɛlen fɔra Diko ma nin ko in na ni maa ye fɛn o fɛn fɔ n yafari ma ne y'o fɔ ka kɔrɔ n bɛ dugawu kɛ bɛɛ lajɛlen ye alimami minnu y'a kotoba yɛlɛ n bɛ dugawu k'u ye ala ka ne n'u bɛɛ lajɛlen kanda ni ne bɛ fili sira kan ko n fililen don n balimaw don u ka dugawu kɛ n ye ala k'an kanda k'an bila sira kan n'u yɛrɛw fana bɛ min na a kɛcogo t'o ye o kuma ala ka hakili ɲuman di an n'u ma ala ka hakili ɲuman di an n'u ma ka jamanaden bɛɛ lajɛlen wele ka taa nin ko in ma bɛɛ ka wuli k'i jɔ an ka nin ko in k'an ka ko in tɛ dɔwɛrɛ ye koyi min bɛ jamana kɔnɔ o ka jɔ ɲɔgɔn faga banbali in jamana kɔnɔ joli bɔn banbali in jamana kɔnɔ nafolo tiɲɛ banbali in jamana kɔnɔ tɔɔrɔ min ni an ɲɛ t'a la k'a bɛna ban cogo min an kana sigi fo tɔɔrɔ in ka jamana halaki k'a ban k'a sɔrɔ an ma wuli ka fɛɛrɛ si ɲini o tɛ hakilimaw ka baara ye o kuma an bɛ bɛɛ wele maa o maa bɛ jamana kɔnɔ jamana notable a alimamiw a dugutigiw a mɔgɔ wɛrɛw u k'a dɔn Diko a wulikun tɛ ka jamana ci ne wulikun de ye jamana in ka jɔ ne y'a fɔ aw ye kabini ko in daminɛna n ko nin ko in
anga la jeni hakili ya anga na la jeni dusubi kele mo ba damne dundu nga laban tugo tuma do la be kele ada okuma kartuo tugo hakili ma ko kanga soro jamana kono no ne o de tentative ke ka koro nga fara nyon ka anga la jemo ko hakili ma munum bi jamana kono ande unde du amode unde du ni yoro min be na ma famu am se ka fuye au kana keta aya keta anga la jeni nyon fe mais mogote kuma mogote fenfo mogote mogo ladi aywa hakilina bele ye fen gelende anga kele ga don o te ko nye dugo ida kuma an ko ni fe anya mi ye ko ina o de mawu ku jida anga fara nyogon gabi nin kulu min fora ko kulu te ka fo ka mena député ya de nyini wal ma kulu do ka mena président ya de nyini nayi ay amadabo kama ne kon be min na otoyi ne be min na o de ka fara ɲɔgɔn kan ka jamana den bɛɛ lajɛlen minɛ n'a tɛgɛ bi k'a lasigi k'a jira an na k'a fɔ ko nin kɛlɛ banbali an ka nafa t'a la parce que a bɛɛ lajɛlen y'an ka tɔɔrɔ de ye maa o maa sara nin ko in na a bɛɛ ye maliyɛn de ye maliyɛn ma bɔ maliyɛn na dɛ an k'a lajɛ nin ko in bɛ ban cogo min na an ka fɛɛrɛ ɲini nin na min tɛ an bɛ lahalaya min na bi fo ka taa jamana se yɔrɔ la bi anw sigilen bɛ ayiwa i ka litre kelen sɔrɔ wala litre fila sɔrɔ essence la mɔgɔw bɛ nisɔndiya n'o ye ni jamana ko sera fo o yɔrɔ ma an ma sisan an ka hakili sɔrɔ an k'a dɔn nin tɛ se ka kɛ ko labanta ye an kana siran k'o fɔ a tɛ se ka kɛ ko labanta ye mɔgɔw bɛ se ka bɔgɔ sini min ka d'u ye o k'o fɔ di kɔma u y'o fɔ ka kɔrɔ bi fana o bɛ se k'o fɔ o tɛ baasi ye o mais ni min tɛ tiɲɛ o tɛ tiɲɛ ye ni min tɛ se ka ɲɛ o tɛ ɲɛ ni min tɛ sira ɲuman ye o tɛ sira ɲuman ye o fana bɛ se ka fɔ o bɛ se ka fɔ wa an b'o fɔ n bɛ jamanaden bɛɛ lajɛlen wele a bɛɛ ma bɔ maa la ma diinɛ bɔ diinɛ la hakilimaw bɛɛ jamanaden bɛɛ an ka fara ɲɔgɔn kan k'a lajɛ nin ko in an bɛ se ka fɛɛrɛ sɔrɔ a la a ka jɔ jamana kana ci k'a ban a mɛn hɛrɛ t'a la kɛlɛ banbali hɛrɛ t'a la foyi t'a la nimisa kɔ an kana an yɛrɛ bila o la ka ɲini ala fɛ ya rabbi ala ka hakili ɲuman d'an ma an ka jamana ya rabbi hali bi ala k'a kisi ala k'a tanga maa minnu bɛ jamana kunna ala ka hakili ɲuman d'u ma ya rabbi ala ka hakili ɲuman d'u ma hakili o hakili n'o de b'a to ko jamanadenw u bɛ tila ka sigi ka yafa ɲɔgɔn ma ka hakili sɔrɔ k'a dɔn k'a fɔ ko anw de ye kelen ye anw tɛ se ka taa ka ɲɔgɔn da o hakili ɲumanw ya rabbi ala k'o sabati jamana kɔnɔ an ka se ka kuma ɲɔgɔn fɛ an ka kow kɛ ɲɔgɔn fɛ jamana tɛ se ka jɔ nin kan i tɛ se ka maa gɛn ka bɔ a faso la a bɛnbaw ni a tulomasamaw ni a fɛn bɛɛ lajɛlen bɔra yɔrɔ min k'a gɛn k'a bɔ yen ka tila k'a fɔ a ye ko bɔn taa i sigi k'i ma kun o kuma a ka gɛlɛn dɛ n'i y'o kɛ i ye kɛlɛ de tigɛ kɛlɛ min tɛ ban dɛ jamana dun ma kan ka ci kɛlɛ dama ye fɛn wɛrɛ bɛ jamana kɔnɔ min tɛ kɛlɛ dama ye kunfinya kɛlɛli o ka kan ka kɛ jamana kɔnɔ tɔɔrɔ ni fantanya kɛlɛli o de ka kan ka kɛ jamana ka priorité ye olu tɛ se ka kɛ ni jamana ma lafiya sɔrɔ fɛn o fɛn bɛ lafiya di jamana in na an ka kan k'o baara ninnu de kɛ a lafiya bɛɛ lajɛlen tɛ se ka kɛ marifata ye dɛ ani marifa ci ye dɛ o kɔni n b'o fɔ mɔgɔw ye minnu sera an ma n'u y'a ɲini fɛ an ka fara ɲɔgɔn kan u ni hakilina min nana o y'o ye o de ye an ka fara ɲɔgɔn kan jamanaden bɛɛ lajɛlen min bɛ jamana kɔnɔ ani min bɛ jamana kɔ kan bɛɛ ka kɛ hakili kelen ye pour que an k'a fɔ nin ka jɔ an bɛ lahalaya min na bi a ka jɔ a sera ten a ka jɔ joli bɔnna niw tiɲɛna nafolow tiɲɛna tɔɔrɔ kɛra a sera sa an ka fɛɛrɛ ɲini ka ala deli ka ala wele k'a ɲini ala fɛ ala ka nin ko in ban ya rabbi ala k'a ban ya rabbi ala k'a ban ya rabbi ala k'a ban o de tun ye hakilina ye ka jamanadenw wele a ma o kuma wele kan don ni y'a fɔ n bɛ se k'a kan n bɛ jamanaden bɛɛ lajɛlen wele nin hakilina in bɛɛ lajɛlen k'i yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ k'a ɲini ala fɛ ala k'a kɛ sababa ye a ka kɛ sababu ye bɛɛ ka hakili ɲuman sɔrɔ an ka se ka sigi ka fɔ bolo da ka bɛn ko kelen na k'a ɲini ala fɛ jamana in ka bɔ nin lahalaya in na se bɛ ala ye k'a kɛ ya rabbi ala ma kɛra wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh